Samadera jeli ma kuyate bo Samadera jeli ma kuyate bo Furakariya numa kisawri kuyate bosolu denke numa aramadenu bo kunfando doni nasa ini usumani kuyate tokotigi bara kuye tokotigi ma wibara numa kuyate ifara wiri toko to dunu yaro segani babi namu bi mi sombani sorona kari fara finama bi mi sombani numa kuyate ka fo molo someni temeni no mi sona banto molo bara kirilike fara belani fara fina molo bara kirilike Senegal ni kuro warli do molo bara kirilike gambini bisawlu do ko ka emission tola ban mane du bara kirilike ko ka emission tola ban ba anye numa ka fale wulu ko emission tola ban to no anga wolon tabla ambe mabara fase na dia kana dubo suma woro la ke abongono mi ko fendo lu tirigi la manaki ga kono di ko wule tere bala garre anda na ine wolo anya na lay anya bitan tale ine wallahi adale numa namu daga tuma bala fase kela la tuma mina ko kwa kela fo suma woro kante soso jingo daga ma sunya tanyini ko ka silasa ko ka yin ka silasa akunu de ka be kotigi yake manne ko ka la tala sa bala fase tum froselen wale wole kela la anara fo suma woro kante ko jingo no final la mini nam adon jingo no ale nya wara la bala le kan o soso bala min dile suma woro kante majina ibolo nam kasoro soso bala ye nam bala ye fola le suma woro la tanna bala tra gere fola le suma woro la tanna bala tra ye fola le nam ka suma woro kante mato nam suma woro kante yere bra sewa nam abe kala manta ka bala fo nam ka yere mato nam ka la mansa ya nya fo nam a komin gala ko idia do ayere ro nam me bala fasare do nam anya la balaga nam ko kai magala soso balala nam jina mi yele malendere segele sauraro kama ko la ki gini bolo ma balani na namu balani karfale ne la nam niki maga balani na namu o min ta balani ndi nam ali limo min kasi afembe di limo bi sigi soso balani na atigi na la le ka limo o yini limo turu te ma ko fa namu jina ti maga lala nam dan fembrete sela ma katrete araba dema namu akoko ne mara poli feni abara dianye nam ne bara foli feni abara dianye ali bara foli feni ne afa kamala namu ba foli feni yele mo folo min bolo fara fina jama naka nam o kelen ne bemba ke koro bali ali afoka ma ko du wasirima nam bala yele du wasirima bolo sana kase soso bala ali me oni soso bala te kelen di nam akoko ne bala ko nyalon drone nam yedi ala le ne kam maga bala ni na nam ne ko ke tale bala ni al ne kam maga bala na te ko ken ne la namu akoko ni ya fe ngadi ya ki maga bala ni na nam sengana be do ne ni eni nyogonte namu o sengana juma do to ante nam kadam na erema nam kasi bonson bema nam i bonson yo bonson nam ni fen kan ne sege wal mamma te do na di to ka sedenta nam asikana fo ne ma kuja no do nani nyonde o senga na ka do ani nyonde nyese ni ala bala kala mama ka di namu ibara senga na do nya e sege ni ku ya tete o no sege ke ni tanadi namu sege tanadi bala kala manda maka bala fo nam aka bala fo ka foli folo min fora ole mama ne ya ko suma wuru fasa namu ale suma wuru fasa ro ke ba ale suma wuru
dani dani ni wurala ye dani ni wurala o barka numa na mbafo jonu ye numu yala kante numu ye numu nedi mbafo jonu ye numu yala ye numu nedi sumaworo dani kala nija a numu numago ya General Kane wo ko manuma itulmano namu na adoni nya wole ma nan dogala mulu yami ka foli folo min fo soso bala ro holi kele foli ni yo sumaworo ka wole men ka to nyamilo tanna namu ni ka men mande gablo ko nyamilo na fo kan wole mande ko kilomètre namu akito kilomètre tan la ka mangane me nam okay sumaworo ki to nyamilo tanna ka foli mangame ala jingono nam nyamilo tana kilomètre temps. Mais comme je m'en vais de faire min avec l'électricité, elle m'a fait biwara ni fait flali. Namu. Aki elle m'a fait no min sala kali ala kana se jona ala bala ma ba fait no bri ma ala bala. Namu. Ate kunjina ro ki ma ala ka traité araba dem. Namu. Nyini ngalen ne ko ambe mbake bala paseke. Kuyete tasoro le bala ko ro dia soro yoro la ro ni. Namu. Sumaworo na bama nam aki yele ma fense mondo ayele ma fe na ba afoka on le mako tundu nam dolu ka mako gurunguru nam doy ka mako folon konjon nam tuabu ka mako tourbillon nam ani yele ma wole do afonyola ma le bolé ambe makabala fasage ma namu asela ma tumami nam akatamba kelen aki to fonyo ro katamba kelen fili ambe makema namu mama menyo na lole nam mais ambe mbake fana tunte mo bansandi nam akito nam katamba kelen ben ka to foli la ali okuru nam ka sengelen la okan namu sumaworo kito katamba fana fana filama nam ako fana ben ko fana kuru ka namagulu sen fana la okan namu ole koson nam asiama no ni soso bala kera fola ambada nam oli sene sa wala nyono ka bala fo yo Sumaworo bora mambe mbake bala fasege ma arabade ma nibla arabade ya sawuraro na bo ambar mbake bala fasege ma akoko jina ba mo jina ba mo na ate kun jina do katrete arabade ma ki ma ne bulu fenna ali ni mo bi sira la mbifra Allahu akbar okay nam ambe mbake ka kandando fama ene donc le ngoro ali akama ko jugu keku nam keku danda nam kurangu ni famba nam jama tutu de ndaga nam Sumaworo emi ni banabla slali kundo jama kini mana mana mawaka na nyombe namu keke ni kun se fula do na Sumaworo emi se bela namu ko likan wile fo Sumaworo kantema nam Sumaworo kama nam akoko e jondi namu akoko ne to le kun nam mamuru namu bala faseke to fololo namu Nama mulu koyate namu wole torodi Allahu akbar akoko bon to me la nebe to wore layla bi bala nin taye kan fo sega fola may no bala fasika koyate ne bara bala nin di makala da haye ya mo ma to kambe ni mo wore le da yere di bala nin fo sega e ka bala nin fo sega fola may ko bala fasika namu okole do nin koyate nin kantete namu ko ka foli bla general kande ya ka barga Nam. Ambe foli la jonye. Nam. Docteur Balabefo. Nam. Le ministre de la fonction publique. Nam. De la réforme de l'État et de la modernisation. Nam. Ni kamenko balo kantele. Nam. Petit-fils du rempart de la forteresse de Soso. Nam. Awamsa jigi yadi. Gotu yadi. Jama jigi ambe jigi. Kaka barga. Nam. Mais comment ni tarigu le kan? Nam. Sumaworo kanta Nam.
sama kan kante yira makan kante yirandi yira fadima jamatutu ni naga namu yo ibara kante lu fasafo nya oyama ali saliba so madala donc il nimbara fo numu sira madi kante le fasabe fo ko so jagine o denge tere begiri kante le di adama kante ya nodo namu ibara donc il ni fo namu Sekane ya numu ni nyonte namu numu wari kamara o tere numu nedi namu filane mari kamara korokele mfali kamara koroke o fana ye numu nedi numu ya de gonsandi namu ari se ko se na kuyate fasama anya continue bala na ya kamto parti wala dini kabako ba ka kante no muyaro anna jeli ya bariro ka gida ka ko kuyata ni kante bekele kambe malu tene kodole ma wallahi kambe malu bene kodole ma kambe malu ka kurodo ko nyo ke kodole ma nanga nyo soro suso bala ko ma suso bala ko ma ko suso bala namu bala fola ayakato ali wodo no dunya le sigini kan no gbe fara fera ni fara gbela mo yele salon no kan no gbe fa namu amara bala dinyaye namu bala ka manden soro ni bala doni manden di namu kelele bankela o banko suma woro ni manga sungata te sangelen ko make wuludi sanfula ko make wuldi sansaba ko make wuldi o me kelele bankela o banko mo ka manden soso bala do mande soso bala do ne di mande abarga Usman jadana saudi abarga sanin ka to ka jeri horo kuma jabi nin ko le fiye sisan ko ni ma jeli ya nya bobi namu iba fere fina de tian iba dunya de tian ni yo ka nya bobi dunya bo asla kelen kan fere fina bo asla kelen kan lagine basla folo namu ina barga Usman namu to wa saba alala to wa kelen jina bolo to wa kelen mera ka bolo to wa kelen arama dem bolo to wa kelen da pale qur'ana mais ala to min kono ko kun fa yakunu anani jamana la usayra jamana di kun fa yakunu wallahi lagina kauta jamana to di kun fa yakunu bo sensiaman du kolo yani bo an president min sigila ane kuna wure karanen fere fin president jamandi francis ka jamana mara wallahi al fakra na beni wallahi e fana e karanen wotiyade fami kauta tembe ni wole barikade ni do udene ni wole bi kini kuibeno invité keneninka namu ni ma tuya fobi iba jeli ala buriya ni ke toya fobi iba jeli kuna yiri wallahi jeri do ye jamana kuna yiri molidi sabi ka to qur'ana kana wallahi elolina le do kala yere wolo kuma ibulu ya fuli sela saiba trawle ma trop dina barga ba numa bala fola la sabari ali sabari namu bala ka mande bala bole soso di kana se mande mawol ka kodo famu nam kuma la demsen kike konyuma nam super kuma mabo samma ka jigi mo sima nam ikera nya sima karama olila nam do le kamena bi ko jeli a ko karam woten la jeli tewde woten karam woten mo la jeli oni loni mabo alabada nam angando jaka an karama lu jate nam kan karama lu nyininga nam ko tan nyininga lala nam ngaramol no min fonye numa namu sala kana jimuri no min fonye ala ba ala hinala na arama jabate no min fonye ala ba menambulo namu ni mol kama kula sur nam jabate mo so de ndi kuma bulo dandan le mande ni mande namini nam kabokara na ko akinyero ko akita ko akaba nam kana nya rasola ko farama ko ajuma nam kuma bulo mbani menaka da tila kuma dila jabate ni namu otu yale ne ko mso jabateri ni ale jabateri kamari ni munya afana ne kokuyate nam ni ka me kokuyate nam folin ne fokan ko jeli makuyate bo nam ko makuyate bo nam parce que kuyate le kadi nam me jeli ya bole mi sani ngase mandema namu
an kunti sallallahu alaihi wasallam n'a fɔla ma ko Muhammadu naam ale tun bakɛ wala kɛlɛdiya naam a tɛrɛ Surakata ale bila lako naam m'a la sudunya naam o Surakata naam saba ile k'i ma kasi londoro ko ni kɛla ka fɛn sɔrɔ kɛlɛ ya k'a Surakata le ta ni dia sɛyala ka tambe bɛɛ kan naam a ma jaabi kɛlɛ min nara kɔfɛ ka Surakata ko a to a ko luma naam ayiwa naam Surakata min tara ma balima la kɛlɛdiya ka kɛlɛden diya don a yɛrɛ dɔ naam o kɛ a ma fɛn sɛman sɔrɔ kɛlɛ o do na ko sagi kana naam saba yɛrɛ k'a ɲa ye ko ko Surakata bara ko an ye fɛn sɔrɔ la o do bɛdɛ naam ala kɛla Muhammadu ale yɛrɛ no tɔgɔ la Surakata la ye wolo ne a ko haza rajul al jalil wala ka jeliya bɔlen o mais kuma an tɛ o jeliya kuma kan parce que yɔrɔ o kuyatɛ y'ale ɲɛfɔtɔ ali o soso bala naam Sumaworo ta tara di pew a duguma naam a tɛrɛ soso jin de fana kɔnɔ naam soso bala ma bɔ soso jin kɔnɔ naam kana di manden jin kɔnɔ ka Sumaworo to a ni la naam o ma kɛ naam mɔgɔ le tun tɛ se Sumaworo la ali mais Makan Sunjata sɔrɔla lon min naamu a sɔrɔ lon naam a fa ka taa k'a di jɔn ma o le kɛlen Bala Fasɛgɛ Kuyatɛ di naamu a ko na numukɛ min a mɔr'o di maradenkɛ fɔlɔ dɔw ma naamu mais e min sɔrɔlen denkɛ filanan ya la mire fana kɛ na jelikɛ ta di naamu denkɛ t'ale e di naam Bala Fasɛgɛ ta kɛ ɲa ten ne Makan Sunjata di naamu Sunjata bɔla tuma min k'a tɔ ɲanima bori la naam a taara fɛ ani Bala Fasɛgɛ le kuwa kelen de naamu tuma ne tɛrɛ golo k'a min sɔn naamu a sɔrɔ lon naam ko dɔ don n'a ni Bala Fasɛgɛ tɛ b'a dil'a ma ka kalifa la lila yala kaban k'a fɔ ko e ta jatigikɛ nin naamu a walo komi a kɔrɔkɛ min sɔn a ko a kɔ naam a ko ne watɔ ɲanima bori la mais n bɛ n kɔsegin naam jelikɛ f'i k'a lɔn de ko ne ni e tɛ naamu ko yan tɛ naam a fɔra olu ma ko Kuyatɛ ko le ni ma nin k'a bɛɛ tɛ ma naamu mɔli k'i dɔ ja naam samiya sanji bɛra san 100 kɛ a ma na n'a nana lon min a woyo t'a folonkɔrɔ le fɛ naamu ani miiriya se Karama misari jamana ni misa Kabala misari zo de Bamakɔ Mali la Bala Fasɛgɛ ni Sumaworo Kantɛ la ko u bɔ ko a la Sumaworo k'a ma naam e tɛ bɔla ne fɛ yan o kɔ naam i bɔlen jamana min dɔ kana kela la yan naam ne Sumaworo le jamana o marala naamu e ni jatigi o i bɛ ne ta naam e tɛ bɔla ne la ji nin kɔnɔ yan o kɔ ni bɛ to yan ka ne le ma balima naam o tɛ ma tɔgɔla Bala nin dɔ fo ne kelen naam i ma Bala Fasɛgɛ toɲa ye soso jin kɔnɔ naamu a k'a yɛrɛ ma kɛlɛ naam ko sɛman don da in ni ɲɔgɔn tɛ naam a ko le ne ni Fakanda tɛ naam Fakanda o tun tɛ dɔ wɛrɛ di ma a sogolon denkɛ jata le ko naam mais comme an tɛ masaden ko kan naam o ko sɛman don da in ni ɲɔgɔn tɛ a tɛ se fɔla misari fana ma fɔ Kuyatɛ ko tɛ se fɔla i ma misari fɔ i ma Kante fɔ Sunjata yɛrɛ wolo a tɔɔrɔ di Fakanda naam Fakanda kalalandi naam dɔw ko Fakanda kalalandi mais kalalandi tɛ dɔ wɛrɛ di naam kala le di ala le donsoya kala Fakanda kalalandi o kɛra a tɔgɔ de ko Fakanda kalalandi n y'a fɛ o Fakanda komi émission man janba kɛ naamu émission man janba kɛ naamu Bala dira n bɛnba ma Bala dira n bɛnba ma mais a ma d'a ma k'a dun duguma a dil'a ma le k'a ka Sumaworo Kante ma tɔgɔ et puis Sumaworo la jin kɔnɔ Bala bonya ye ne Bala bɔra Sumaworo kɛlɛ banko le dɔ ba n bɛnba sera Bala la bɔra ka Sumaworo kɛnɛ to a masaya la Bala Fasɛgɛ se jin kɔnɔ Sunjata wa ɲanima bori la kɛlɛ damadɔ le donda manden ni soso tɛ sani Sunjata yɛrɛ ko a ɲanima bori la o kɛlɛ donda jɔn ni jɔn t'a donda Sumaworo Kante ni Farakɔrɔ Makan de tɛ naamu a ye kɛlɛ kun o ye n'an ko k'an y'an bilala o fɛ o fana taa tariku wɛrɛ de di naamu o ka y'o man ɲɛ a ye kɛlɛ naam kɛlɛ lolu de donda naam Sunjata ni Sumaworo Kante tɛ naam kɛlɛ lolu a kɔ segin ka bɔ ɲanima bori la naam mais Sunjata nalen ka continuer a fa la kɛlɛ tɔ le kan naamu
ale n'a ka kɛlɛ lolu kɛ ani kɛlɛ dando ani kɛlɛ mansa damadɔ k'i bolo di ɲɔgɔn ma naam ka de ka soso kɛlɛ naamu o kɛlɛ mansa dando iri se mo damadɔ folo do wa ala kɛlɛ sen tɛrɛ min de a kun min de a bolo min de a fo kan tɔrɔ ma ko turamaga naamu jɔn kunba ni jɔn daba ni jɔn kando gɛlɛn ko ni jɔn a Suleman Traoré balo le fonda chrétien routier la naamu Manjan Traoré balo le ya naamu fa konde la petit ya ani jɔn o boye naam Manjan Traoré kontele do kama kata defend ko fora sobe ni mbali Manjan jɔn kamara lu bemba ke Manjan naam mansa a ani jɔn ani jɔn tana masa kongon tere o tana masa kongon jɔn tana masa kongon do bondo le soro sirimandi naamu soro sirimandi tege kelero naamu ani jɔn mo min tere kelero ngo naamu ngana masa fakuli le bole soso naamu ka sebo soso naamu kana di mandenka mo ko ta kuruma jelle de ngana masa fakuli naamu ale fa le to tere ko bara foto balimana du nani yerlin konkuruma naam ani jɔn wole muso talen ka di jina luma ani jɔn a garjigelen wale naam den min sɔrɔ lo wole kale fakuli naam wol ka fili bɔ kuma dɔ jina den tɛ fakuli de naam a ba sele ne wol be hakɛto a garjigelen ne sila ma naam fakuli fale manden ka di naam ba bola soso naam fakuli tɛmin kɔ kɛlɛmansa gbɛrɛ fana tun tɛ kɔ wa kɛlɛmansa min tɛrɛ a kasiya fɔlɔ olu ma ko les 12 monarques naamu o 12 tɛrɛ min k'i la ɲɔgɔn kan n'an ko k'an y'a bɛɛ ɲɛfɔ la an ye sujet min kɔ an t'o sɔrɔ naamu bon o bɛɛ bannen kɔ kɛlɛ lolu don a ni ɲɔgɔn tɛ a y'i ka kɛlɛ 4 kɛ naamu ka kɛlɛ dɔ kɛ kantiɲɛ naamu ka kɛlɛ dɔ kɛ nɛgɛboriya naamu mais kɛlɛ le walenkɛla kirinna a fɔlɔ olu ma ko la bataille de kirinna o kɛlɛ bɛɛ kɛlen de ka sɔrɔ sosobala a soso jigin kɔnɔ o ka sɔrɔ sosobala ma bɔ fɔlɔ o tuma sosobala ma bɔ naamu n k'an wele dɔn ko Fakoli a été 2 fois chef de guerre naamu ka kɛ kɛlɛkuntigi ni siɲɛ 2 ale de tɛrɛ Sumaworo Kante la kɛlɛkuntigi naamu kaban ka kɛ Manden kɛlɛkuntigi di naamu a n'a balinkɛ bila ɲɔgɔn na a bɔra soso ka se bɔ soso ka na di Mandenka ma naamu a n'a lamaga Sunjata la kɛlɛ kan naamu ba ale ma wɔsi mɔgɔ kan ma naamu bere fila le tara bolo a tɛrɛ kɛlɛkɛlaw le la naamu kelen n'a ko bila fɛn fɛn n'a bɛ bonni kɛ o bɛ bɔ naamu kelen n'a ko bila fɛn fɛn n'a bɛ mɔgɔ kin sa kabila kuru bɛɛ toro de don naamu Fakoli fagalen ne mais Maitre Mori Dunbuya balola ko Conakry u y'a tawra ministre de la jeunesse o tɛ tɛna di Lucien Dunbuya balola ko mɔgɔ kelen kelen tɔgɔ ne tigɛ i kana pressé a ka don fɔlɔ fɔlɔ Ali Sabari Numan naamu kɛlɛlaban kɛlɛ soso Fakoli banko lala Manden kan naamu soso bala le tɛrɛ wala Sumaworo Kante n'a la kɛlɛden min bolo kɛlɛdiya soso bala a ye bakɛ wala kɛlɛkɛdiya a ye bakɛ wala kɛlɛkɛdiya a ye dɔ bala de Sumaworo yɛrɛ le tɛrɛ wala soso bala d'a fɛ n bɛna f'i ye n k'a tigi i yɛlɛma la jina 100 fɛn 100 fɛn 60 ni fɛn 2 de don jina 100 bɔla kelen a taara ladalulu le kɛla soso bala kɔni tɛrɛ wala a bolo kɛlɛdiya de donc n'a tun kɛra wala kɛlɛdiya an bɛnbakɛ bala fasɛgɛ tɛrɛ wala a kɔ le kɛlɛ o yɔrɔ mais Fakoli le bɔlen Sumaworo Kante gundo di k'a di Mandenka ma mɔgɔw ko Sumaworo Kante dalilu tiɲɛlen muso de fɛ Sumaworo tun tɛ o kɛ kundi ko muso tɛrɛ se min dalilu tiɲɛ la barika an ye bala di an bɛnbakɛ ma bala kɛlɛ da don kasi wa soso yɛlɛ ka na Manden naamu Sumaworo wara ten ne ka tunu ba mɔgɔ ma Sumaworo kaburu ye Sumaworo don ne falan de la o tariku ka jan kɛlɛ kɛlen yɔrɔ min don a fɔlɔ olu ma ko Kirina mɔgɔ le fagara Manden kun ka mɔgɔ faga soso kun o kɛlɛ mansalu su tɛma jeli bɛra kɛ i k'a ka folon te Makan Sunjata le nana soso bala ta jeli do k'a fɛrɛfɛrɛ k'a bɔ jeli do kaban k'a ta k'a di an bɛnbakɛ bala fa sɛgɛ ma bala fa sɛgɛ ko yan tɛ ko le ne ni e tɛ mara bala nin tan kɔ k'a ladaha ye Sumaworo Kante tun bɛra d'i ma mais ne fana bɛra ladaha ye Sumaworo ko le k'i t'a fɔla mɔgɔ wɛrɛ ye f'ale kelen mais ne bɛra d'i ma Mandenka ka di ye bala nin fɔ a kuru ye n'a kɛlɛ mansa
barika de ale yoro di ale numa numan kuyate namu adasira dugu dɔ ma ko kirina ibara kirina ko fɔ f'i ka sarantaraba ko fɔ nani ko ni maramu ko o fana tɛmɛ ko ibara sosobala ko ɲafɔ ɲawo ɲama sosobala di le siɲɛ saba le dɔ ka sosobala di Sumaworo Kante ka sosobala di Bala Fasɛgɛ ma ko kelen Sunjata fana nara mansaya la Sunjata nara sosobala di Bala Fasɛgɛ ma a fɔ fila Bala Fasɛgɛ balole tuma min na ala saya tuma sera Bala Fasɛgɛ k'i sara a den mɔgɔ saba la ko wali ɲuman bala ye tanabadi den ko le gɛlɛya da Bala Fasɛgɛ muso fɔlɔ ma jagire muso fɔlɔ ko ɲuman lɔn kan ma saya tuma bɛrɛ se bali ni tɛduyɔrɔ lo min na o Musa masa makan Baturumori Musa le ye dɔgɔnin di bali muso fɔlɔ le na Musa bange a ye sosobala ta ka di Musa si ma Bala barakɛ di yɔrɔ saba di o sabari Musa wo fana denkɛ fɔlɔ tɔgɔ ye Jakuma Dɔka di Jakuma Dɔka wo ma tele de Dɔkala di o kosɔn an ye welela ko Dɔkala Bala di ko do wo fana ma Numan Kuyate ni ye Kuyate fasa fɔ la Naman Kunba Sɛgɛda Kuyate y'a dɔn Numan Kunba denkɛ fɔlɔ o fana tɔgɔ le Jemuri Kuyate a sigilen Aluma ye jamana kan ma tiɲɛ Ibara Kuyate y'a ɲɛfɔ ni sera Kiɲɛdɔba sosobala bɔlen Kiɲɛdɔba o tuma la Mali ko ni Laginɛ ko tɛ ye Mali dan min kɛlen sosobala ko ni Mali ni ɲɔgɔn tɛ masakɛ fila le na layidu ta ɲɔgɔn ye masakɛ min ye Mali dɔ ko Modibo Keyita masakɛ min tɛrɛ Konakiri ko Sékou Touré o wulu le ka layidu ta a ni ɲɔgɔn tɛ n'an tɛ dunuya lo min na fɛn fɛn ye Mali jamana kan o bɛɛ ye Mali taadi Mali ni dan kɛra ni ɲɔgɔn tɛ fɛn min fɔra ye Laginɛ banku kan o fana ye Laginɛ taadi Sékou Touré kumakan ani Modibo Keyita kumakan ani Musa Tarawele kumakan wuli la sabati la o kɛ ni bi tɛ Marisila mi tolo Kuyate y'a la Marisila Kuyate ale le na Kuyate y'a la wuli k'a saraka bɔ kɛ Kiɲɛdɔba ka saraka bɔ ka jelilu fara ɲɔgɔn kan Kuyatelu bɛnba kɛ Bala Fasɛgɛ kaburu ye Kiɲɛdɔba o tɛ kɔnsandi an wara saraka bɔ kɛ Mali la o Marisila denmuso fɔlɔ le Fanta Kuyate di depuis ya baba furu muso le Kuyate muso di jagere mɔgɔ Bala Kuyate muso furu i tɛ to kɔ Marisila Fanta Madamu Sora Omitolo Kuyate y'a lamu mɛ kɛ Lamini Kamara jelikɛnu tɛrɛ Kaba ko Bajigi Kuyate Bajigi Kuyate woloden o fana tɔgɔ le ye Kɔnɔba Kuyate di a sigilen Abidjan jamana kan Omitolo Kuyate y'a la Lamini Kuyate Kunbajan kɛle Omitolo Kuyate y'a la ɲawo ɲama Kuyate o Arunike Kuyate la Arunibara Kuyate muso de ne jelekani Fanta di Kuyate muso de ne jelekani Fanta di Kuyate muso de ne Filani Jabate di Ibrahima Kalu Kuyate lentana ko mantere bakete lentana kuna Ibrahima Kalu Kuyate aboya ya borokeli Ibrahima Kalu Kuyate mantere entana kuna akara jelini ka kɛ sɔrɔsi di ka ba ka lentana mara san lolu ama kawa jeliya ma aboya ya Asadu Kuyate balole Asadu Kuyate akara fɛn bɛɛ di jamana ni kɔnɔ ka kɛ dafu di ka ba ka su bɛɛ dɔ di a ma wara jeliya ma Numan Kuyate mɔgɔ min b'i tɔlɔ Kuyate yala Ala ma kɛnɛ yala Mori Jeli Kuyate Kukuba Samajɛra Mori Jeli Kuyate aboya ya Bantamba Samajɛra Kuyate dɔ kelen yo Kuyate dɔ kɛ Samajɛra an dɛda ko siyama ma Kuyate ya tɛ gwansandi Kuyate nan ka kuma dɔ f'i ye ngolo ni bi tɛ ali mana kɛ saya fure di n tɛ nimisa tugun o wule kɛlen Kabila ni ye a
ayi wara gora kɛ Mali jamana kan ko kurukan fuga Bala Fasɛgɛ ale na Sunjata dɛmɛ pouvoir la ali Sunjata do bondo le ye RTC ni na tɔgɔ ye Ɲagasola Foredi Tumutu ni Bankali Fore Fore ala kana k'i ma wale ɲuman bali bi émission sɔrɔ ne ka di farafinna ma a yi sini la salon kɔnɔ ka lanbeti ma kɔnɔ ko ka dunya tariku ta ka di dunya ma numa ko tɛ ka lahiri le ta laginɛ ye n ko laginɛ barabo dibi lɔ laginɛ la dibi bara ban laginɛ ka bɛɛ di ɲɔgɔn lɔ laginɛ ka bɛɛ di siɲa lɔ laginɛ ka bɛɛ di la ko wata lɔ parce que ne tɛmɛnen ni b'o lɔ n bɛ na to i toro ye la dokala le bolo yan bi dokala mo y'a mɛnna ko dokala barafɔla lo an y'a ma ji don dɛ nkalon i b'a jeliya foli kɛ a gbala jeli de la dokala le bolo yan bi mun de dokala di i fa dɔn nin mara dɔnya fɔ a kan n y'a fɛ ka dokala lɔn parce que ne yɛrɛ ye kuyatɛ de mais gbɛsɛnɛburula le ne de bi laginɛ jelikuntigi ya gbɛsɛnɛburula le kuyatɛw kan o kuyatɛ le gbɛsɛnɛburu le mais soso bara ye dokala le de o tun y'a de o tun y'a de dokala jeli pourquoi fɔ ni dokala h'a ka bala sigili bɛn ma kɛ bolo barika ni ka mɛn ko dokala n fa bara dabila dɔ sisan mais sɔni dokala yɛrɛ ko ka fɔ dokala an bɛnbakɛ le tɔgɔ de ko jakuma doka o jakuma doka dɔ bɔndɔ le kɛlen Bala Fasɛgɛ de Bala Fasɛgɛ le ka den kɛ 3 sɔrɔ Musa Mansa Maga ni Baturu Mori Bala Fasɛgɛ muso fɔlɔ o le tɔgɔ de ko Tumbu Maniya Bala Fasɛgɛ yɛrɛ ba o tɔgɔ le tɛ ko Tumbu Maniya tariku fɔlɔ ye k'a kɛ ko ɲuman Tumbu Maniya o le mɛn ni a ma den wolo mais muso fɔlɔ l'ale de a kɛ a dɛmɛ n'a kɛ kan ka muso wɛrɛ ɲini k'a d'a kɛ ma komi denko bɛra gɛlɛya ne ma an ka fɛɛrɛ kɛ ka muso wɛrɛ ta a fɔra o de ma ko Baturu Baturu fana tɛ a kun o ma den wolo joona o kɛ a ka muso wɛrɛ fana ɲini k'o d'a kɛ ma k'a fɔ o ma ko Mansa o le kɔrɔ Baturu fɔlɔ ka Mori sɔrɔ k'a fɔ o ma ko Baturu Mori Mansa ka den kelen sɔrɔ a tɔgɔla Farakɔrɔ Magan na k'a fɔ o ma ko Mansala Magan ka Farakɔrɔ Magan tɔgɔla le sɛgɛra mais bɛɛ le ba tɔgɔ tɛ de lali kan k'a fɔ o ma ko Mansa Magan o kɛ Tumbu Maniya fana garijɛgɛra ka Musa sɔrɔ a ko ni muso fɔlɔ nin mɛn ni tɔɔrɔ la n'a ye diɲɛra an y'a fɛ le muso fɔlɔ ko ɲumanlɔn kosɔn tɔgɔ fɔ ka daminɛ Musa fɔlɔ ma a fɔlɔ de ko Musa ni Mansa Magan ni Baturu Mori n'o tɛ ne ile den nɛn de den laban an ne di a fɔ k'a Musa si le ma ko Lagare Bala Fasɛgɛ ko Musa den ɲuman mamari a ye de parce que émission mara ban ça reste 3 minutes Musa ka den min sɔrɔ den dɔ la den fɔlɔ a ko le tɔgɔ la a bɛnbakɛ jakuma dɔgɔla jakuma dɔgɔ a ka bala dɔw le fana ma kɛnɛ a ma faga a ye diɲɛ ka bala to nin bolo o ka kɛ n kɛ tabara de soso bala ka to o bolo tama ka to e bolo na tamba ka to dɔ kɔnimisɛn ka to dɔ bolo tamba kɔni ka to dɔ bolo soso bala ka to dɔɔni soso bala tolen jakuma dɔ ka kɔ le bolo o le fana nɔ den kɛ lolu sɔrɔ la a fɔlen jakuma dɔ ka kɔ o le ma ko dɔkala a dugu lolu di fo ka se fo dugu 6 dɔkala famille dɔ Kita dɔkala famille dɔ Ɲagasola dɔkala famille Kumakara dɔkala famille Kiɲɛrɔba dɔkala famille Balankomana dɔkala famille Kara jamana tɔw o jamana o bɛɛ Mali le kan ni na réalisateur wala do Kara ay ka na bɛn dɔkala dugu kelen min Laginɛ territoire k'a fɔ k'anw de ma ko Ɲagasola
an ni wele single min naamu mais ni ka ye soso bala nya sola naamu pour kan fo sariya do le benama naamu ko dente kotigi yakela fa nya la alna ka so ka qur'an naamu ça s'appelle le droit de naissance naamu bala fon soso bala dila kabla kono naamu rythme wole la naamu wala ka soso bala se soso bala selembolo wole ma wole ko soso bala nya sola fana folo naamu parce que bala tala par primogéniture naamu la race la plus ancienne de la progéniture naamu fa le kotigi yakela naamu ne beno ka sekele edi naamu ou bien e beno ka sekala nedi naamu ka koro nedi men kotigi ya sera ne ma ni koro yara ni tata nyala so bala teni amada mandenya bon donc a dogala kabla ole émission ni be ngini kaba naamu ambe foli di jetiluma ka foli di lambeti kanbaluma naamu bana fala la sabari asabari naamu émission ni bane naamu ni ala sɔrɔ ma ka barika bila aluye naamu de fait que aluwɛrɛ la tanta ka so mani fila ni laginɛ ma naamu ko ka sosobala histoire di farafina ma a bara lɔmu tu k'a fɔ sosobala ka ɲagasola ma sɔrɔ ɲami kan naamu alihamudulila ali bila la min na sosobala laginɛ ni harigɛri mɛ laginɛ kelen ta tɛ kosɛbɛ manden jamana wolonwula kuyate ye jamana kan ni kuyate le ni fana ni musa magana ani baturu morila isa wole bala de tali bala an bɛ benba tali mais ayile a ɲa a dokala le wolo yami adi yɛrɛ ɲɛ a ye jetulu fo adi yɛrɛ ɲɛ numa ni a sera yɔrɔ yɔrɔ an bɛ kuma lajɛ k'a di tonton janginɛ ma i bɛna soso bala ko fɔ ne jati kɛ le balole kɔnakiri yan i m'a ye docteur Buna Yata Sayi balole yan ba ANSS la Aboubacar Naba Kamara balole yan ministère de la justice la maître Mourila Dene yan o tuyari Hassan Niangadou balole yan Sène Doumbouya balole yan opérateur économique kay ka barika ne Ousmane ministre Ibrahima Kourouma i sɔrɔba dama a sababu ka lamɛtigi de diyama naamu Ibra Kourouma i ko fɔ a bɛ se kurakɔ Fode Doumbouya ma tonton janginɛ naamu numane nangan dabira belebeleba dɔ la Mamadi Jawara tɛ kuma tugun a dɔrɔn bolo a ye jetili fo yala karamɔgɔ Adama Jatigi kɛ Mamadi Jawara tɛ kuma tugun Asimo a bɛ miirijigi mɔgɔ jɔ la naamu belebeleba dɔ ye Mali la ko EGK Seku Sabanɛ ka Kuyate di dunuya ma Seku Sabanɛ Nanfari ma Seku Konate denkɛ EGK Kamafin balaba Mamadi EGK Mamadu Konate ala kana k'i ma wari ɲuman balidi a ye professeur Alifa Konde fo wala a bara ko ɲuman lɔ bala ye professeur Alifa Konde fo yɔrɔ professeur Alifa Konde fo ale le wele musée lɔ la foli bɛ di jɔn ma ka musée lɔ bala ye manden bala ye jeli la bala ye Alifa b'o kɛ professeur i b'a ye nusɛn tɛna bɛ balole sigiri de wali ɲɔgɔnbaliya tɛ sɔn bari muso de ye balole